Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ondu TV sanfɛ ale ni Mifa Production sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko nin aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 6 ka taa bila karidon na janvier kalo tile 12 Dolo jate la fonɛnɛ kalo fɔlɔ a tile 15 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 21 na o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don o de girintigi ale de nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔn don dɔ ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu u jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa ni mɔgɔ ninnu masaya bɛ ninnu bɔgɔw la wa faamaya ko o bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farifagawalew olu bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko k'olu sumaya kamasɔrɔ aw bɛna fɔ k'aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni dusu min ye dɔgɔkun bɛ taa fɔ k'a bɛ kɛ cɛmancɛla yɔrɔ min i bɛna ye farifagawalew olu bɛna na don aw ka ko la wa fariganw fana olu fana kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma aw ni mɔgɔw mana layidukan sira min ta walima jigiya sira min mana tɛmɛ aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigi da olu waleyali kan ka taa bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ walima wagati wɛrɛw ye kamasɔrɔ layidukan minnu bɛna na ta sumaya bɛ se ka don olu la aw mago bɛ sɔrɔ sira minnu na garisɛgɛ siraw fɛ aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛna na se ka na sumaya ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw kana girin ka layidukan ta ani mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nafoloko siraw fanfɛla la n'o tɛ aw bɛ se ka kumasuluw k'olu sɔrɔ wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka mɔgɔw minnu kundalen don aw kan olu tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka nafaw k'olu ladon aw kunna o b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔw ka gɛrɛɲɔgɔnyaw hakilinaw falen falen aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ barika bɛ don olu la ka ɲɛsin aw ma nka garisɛgɛ siraw ka bɔ mɔgɔw bolo ka di aw ma jama minnu kundalen don aw kan olu tɛna kɛ jama ye jama minnu bɛna se ka yɛlɛdaw k'olu lase aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ka ko minnu kun balalen don wagati tɛmɛnenw na n'aw kun dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la aw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw y'aw timinanja k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la yanni ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna se ka yɛlɛma don aw ka waleyaw la kamasɔrɔ kalo ale bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o min bɛ bɛn mercredi ma le 8 janvier ale ni alamusadon jeudi don o min bɛ bɛn janvier kalo tile 9 ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw a bɛ se k'olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu bɛna sinsin ka ɲɛsin aw ma wa garisɛgɛ siraw olu fana sabatilen don ka ɲɛsin aw ma nin tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma layidukanw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu siraw olu na se ka sabati ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw furuɲɔgɔnw ale ni aw ni mɔgɔ minnu ka surun ɲɔgɔn na ka taa se aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ma ani olu ka hakilinaw bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ dɔgɔkun b'a fɔ k'a bɛ taa se camancɛ yɔrɔ wagatiw ma farifagawalew olu bɛna na se ka na don aw kɔrɔ nka aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni timinanja mun ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka aw ka sɔrɔw k'olu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o de la i bɛna ye layidukan bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye aw bɛ se ka aw jigi da olu sabatiliw kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛyaw ale ni wasaw olu bɛ aw ye kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ jumadon o min bɛ bɛn juin kalo o min bɛ bɛn janvier kalo tile 10 ma ale ni samedi don o min bɛ bɛn janvier kalo tile 11 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw na se ka tare k'olu fɔ wa mɔgɔkɔrɔw minnu bɛ yen nɔ ni aw ni olu kun famana aw na se ka mɔgɔ kuraw fana ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw ale ni degun gɛlɛnw k'olu wuli ka bɔ aw kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye
dekun mun na aw sɔrɔ aw bɛna se ka aw kɔkɔ da olu la ka se ka aw ka fɛɛlɛw ale ni aw ka hakilinaw k'o kɛ ka se ka o dekun k'olu kɔ don aw yɛrɛ ma ni aw yɛrɛ fangaw ye. O b'a yira k'a fɔ ni aw y'aw jigi da aw yɛrɛbakun kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ siran na malo mun ɲɛ olu tɛna aw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw. Kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw wa sumaya walew olu bɛna don aw ka ko la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ. Aw b'a fɛ dɔgɔkun ka se ka teliya garisɛgɛ siraw bɛ se ka teliya ka ɲɛsin aw ma cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ aw fanga tɛ se ko la aw kana don olu da fɛ n'o tɛ waleyaw ka suma ka ɲɛsin aw ma layidukan siraw olu fana ka suma ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Wa ni aw ko k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ fana aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw yɛrɛ ma. O b'a yira k'a fɔ aw ka taa ni aw ka dɔgɔkun minɛ ni hakili ye. N'aw ye dɔgɔkun minɛ ni hakili ye a ka ca la dɔgɔkun b'a fɔ a bɛ taa ban yɔrɔ minnu na aw bɛ se ka yɛlɛmaw k'olu don aw ka waleyaw taabolo la. Hakilisigiw olu bɛna se ka sabati aw bolo yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. N'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion den ɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw. Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw janto aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw ka waleya siraw olu ma sabati gɛlɛya bɛ aw ka garisɛgɛ siraw kan. Taama sira bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ basigibaliyaw olu bɛ aw ka wulikajɔ siraw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ wa mankanw aw ka kɔlɔsi mankanw fana na kamasɔrɔ ko de bɛ yen nɔ ko a tɛ taa kuma caman kɔ aw ka aw yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma caman ma n'o tɛ aw bɛna se ka dekun caman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Garisɛgɛ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma wa layidukan bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛna se ka sabati i n'a fɔ aw b'a laɲini cogoya min na. N'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni aw ko k'aw bɛ kow karaba ka kɛ aw yɛrɛ sago ye i bɛna ye aw bɛ se ka kumasiw k'olu sɔrɔ fan caman fɛ. Wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la faamala kungow fana na kamasɔrɔ ni aw faratila i bɛna ye aw bɛ se ka dekun sɔrɔ faamaw ka yɔrɔ fanfɛla la. Dekun bɛ se ka aw sɔrɔ yen nɔ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. N'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw y'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw. Viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛma kuraw olu na se ka don aw ka ko la ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye. Ale ni hakilina kuraw olu na se ka don aw ka ko la kosɛbɛ. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka hakilisigiw ale ni jigisigiw k'olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ jama kun dalen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kunkɔrɔtaw ale ni kɛnɛyaw olu siraw sabatilen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ bonyaw ale ni cadeau olu caman na se ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Min sababu bɔ aw yɛrɛ ka baara ɲumanw na ale ni minnu bɛ se ka bɔ yɔrɔ janfɛ kibaruw fana i n'a fɔ nɛgɛjuru cikan bɛ se ka sɔrɔ minnu lase aw ma aw bɛ se ka jigida olu fana kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni dɔgɔkun in kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ aw la olu bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛna aw dɛmɛ aw kungow la. Nin tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nka aw ka dusuw bila dɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ ko minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka dusubɔ kow lase aw ma olu caman fana ɲɛsinnen don aw ma. Nka ni aw ye dusuw bila dɔgɔkun aw bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansow kawula kalo fɔlɔ denw. Balansow ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kuma caman aw ka yɛrɛ kɔlɔsi olu la kamasɔrɔ kuma caman bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dekun gɛlɛnw k'olu lase aw ma ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw. O b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka kow kɛcogoya la aw ni mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se aw ka kow kɛcogoya la n'o tɛ dusubɔ kow caman aw bɛ se ka na olu sɔrɔ. Kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma. Aw ka hakili to aw ka kɛnɛyaw la kamasɔrɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye. Farigan kɔrɔw olu na se ka wuli aw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ basigiw aw k'olu kɛ aw tagama bere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ fana layidukan sira minnu bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye o siraw bɛna se ka na sumaya ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ
octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw fonɛnɛ kawla kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dusubɔkow olu ɲɛsinin don aw ma kamasɔrɔ mɔgɔw na se ka n'a fɔ k'u bɛna se ka na bingani walew k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ aw yɛrɛ bolo fɛnw nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka aw ta yɔrɔ k'olu woloma aw kana taa yɔrɔ bɛɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa basigiw aw ka se ka olu kɛ aw tagama bere n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔ siraw a bɛ se ka aw jigida sɔrɔ kuraw a bɛ se ka aw jigida olu kan o siraw bɛna se ka munumunu ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ siraw na se ka sabati ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw bɛna se ka o nafaw de sɔrɔ mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan olu na se ka na kuma fɔ aw ye minnu bɛna se ka jigitugu walew k'olu lase aw ma don nataw kɔnɔna na wa n'aw bɛ se a kuma fɔ yɔrɔ aw kana olu caya nka ni aw ye baara kɛ n'aw ka hakilinaw ye aw yɛrɛ ka hakilinaw bɛ se ka aw dɛmɛ ka bɔ degun caman de kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw kawla kalo sabanan denw sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye wa ala deliw ale ni sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka dekun gɛlɛn minnu bɛ yen nɔ ni aw ma se ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la ni aw ye yɛrɛ wulila ka aw ni da a ɲɛnabɔliw kan ni sarakaw ye ale ni ala deliw ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye garisɛgɛ minnu bɛ se ka cun ka ɲɛsin aw ma hali n'a sɔrɔla garisɛgɛ ninnu ma ca a bɛna se ka dekun caman bɔ aw kunna kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw bɛ aw ye yɛlɛdaw olu siraw banbalen don ka ɲɛsin aw ma wasaw olu bɛ aw ka ko la kamasɔrɔ aw ka baara kɛlenw olu na se ka tanu kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma wa aw ka baaraw olu na se ka nafaw k'olu lase aw ma o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw tɛna nimisa aw ka wulikajɔw kɛlen na fiyewu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw ye aw hakili to kumaɲɔgɔnya siraw fɛ kumaɲɔgɔnya siraw bɛ se ka wasaw lase aw ma kuma bɛ se ka nafa min lase aw ma mankunin tɛ o lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka waleya minnu bɛ yen nɔ aw yɛrɛ ka aw jigida aw kumakanw kan a dalakanw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka waleya nafamanw k'olu sinsin ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo filanan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a y'aw kɔlɔsi kasaraw olu bɛ aw ka siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa teliya kojugu olu bɛ se ka aw bila dekun kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw mɔgɔ bɛ yen nɔ ko aw ka baara ye chauffeurya ye walima siraba kannaw aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kasaraw olu bɛ aw ka sira kan wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko fitini o bɛ se ka ta kɛ koba de ye aw bolo hali dalamankanw aw k'aw kɔlɔsi olu la aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ ko fitini a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye dusuw aw k'olu bila k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw dusubɔkow bɛ se ka ɲɛsin aw ma nka ni aw ye aw yɛrɛ minɛ dɔgɔkun bɛna se ka tɛmɛ hakilisigi ni basigi la aw bolo n'o tɛ dusu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka garisɛgɛ nataw ka se ka olu yɛlɛma ka kɛ dekun ye aw bolo n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan nka dusu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka garisɛgɛ ko siraw k'olu gɛlɛya kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wa aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko natɔ ko ɲɛtɔla k'a tiɲɛ aw ka hakili to aw kumakanw na ale ni aw kumadaw n'o tɛ aw yɛrɛ kuma bɛ se ka kɛ ɲama ye ka aw dun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ basigiw aw k'olu kɛ aw tagama bere wa nisɔndiya ko minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛna sɔrɔ o sababu bɛ bɔ mankun de kɔnɔna na aw bɛna aw mankun o sababu bɛ se ka kɛ o de bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ basigi ale ni kunkɔrɔta ye aw bolo o b'a yira hali aw bɛna ko kura minnu bolo da ka bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna ma aw ka ko kɛ aw kelenna ko olu de barikalen don aw bolo ka ɲɛsin jamalako ma
ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa ka se ka aw ladɔnniya fana Ala deliw olu kɔni barakalen don ka ɲɛsin ni ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na na aw bɛ se aw ka se ka aw ka ko ɲɛnama nafamaw ka se ka olu kumaw fɔli k'olu dabila bi ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo ni dɔgɔkun ka tɛmɛ n'o tɛ kumakanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun lase aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 6 ka taa se janvier kalo tile 12 ma san 2025 o wagati kibaruya de kun ye ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun hɛrɛ Ala ka di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma halisa Ala ka jamana in ja